Nit me masoro nge nya mugan da farani miniti bisaba kulukuru kaw fe anga foli ni walima dombe awye amun melajel la wala sa kuna funu be soro mali kunka ani jafa waro kunka ni atma sele bi bamananga kuna funi na atma bay kele Mali Burkina Niger oluka jekulumu ni abe wule AES aye aka nyogon kumeba tako flana kenesi senga ka beni tratado décembre kalo tile muga ani saba ori aka bi bamananga kuna funi na atma bay mumuna wala wala awye soni konnala ka foli kurakura ka a ɲɛsi aw ma i n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kunnafoniw na cogo min na Mali Burkina ani Niger ka jɛkulu AES a ye a ka ɲɔgɔn kunbɛnba ta ko filanan kɛ ka bɛn ni taratado décembre kalo tile 23 ye CICB la Bamakɔ kɔnɔna la a kɛnɛ kan an ka ɲininikɛla Amadu Kamara n'a ka jatala Fuseni Keyita tun bɛ kafunɛ bacili bɛ kumakan na se AES jamana saba Mali, Burkina ani Niger jamana u ka ɲɔgɔn lajɛrɛ ba kɛnɛ dayɛlɛna Mali jamana kɔnɔ yan nɔ sigi mina tamasiyɛn ko fɔ ka ɲɛsin jamana saba ma yɛrɛya sinsini lakanako sabatili bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ fɔ ka taa se sɔrɔko yiriwaliw ma Confédération des États du Sahel AES jamana saba u ka tɔnba sigi ta ko filanan baaraw dabaɲɛfɔlɔ dira ni Burkina Faso jamana ɲɛma ka dantigɛli ye kapitɛni Ibrahim Traoré a ye sigi kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛfɔli kɛ ani ka hakili jigin kɛ jamana saba ninnu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu yɛrɛ ka laɲini na a sigira togo di a sigikun a n'a ka kunkilennaw ne hakilinata ye min ye c'est que vraiment u ye kuma minnu fɔ u bɛ don mɔgɔ kolo la u bɛ kɛlɛ min na Mali ko kɛlɛ tɛ Burkina ko kɛlɛ tɛ Niger ko kɛlɛ tɛ Afrique ko kɛlɛ de don donc mɔgɔ ni ye africain ye u ka kuma bɛ don vraiment je suis très heureuse a diyara ye kosɛbɛ a bonyana maliyɛnw bɛɛ ma parce que famaya ni fanga tun bɛ an ka président de kunna an ka président bɔra ka baara minnu kɛ a y'olu fɔ sisan olu ye baara ɲumanw ye an ka kan ka an maliyɛnw an ka kan k'an jija an ka kan ka bila bɛɛ ɲɛ an fɔlɔ de ka kan ka wuli parce que nin ko in daminɛna je crois que a daminɛna Mali de la ka tila ka famaya di an ka fama ma o fana ye baara ɲuman kɛ parce que ale ka tile la déjà passeport kɛra bankuw bɛ ka jɔ fɛn caman an ka monnaie n'Ala sɔnna ma o fana bɛna kɛ vraiment encouragement ne ko encouragement an ka ko de don maliyɛn bɛɛ ka ko don Afrique bɛɛ ka ko de don vraiment an kɔni kuma ninnu diyara ye kosɛbɛ u bonyana ma an b'u ko bi an b'u ko sini AES tɔn ɲɛmɔgɔw ka tɔnba sigi filanan ni o ye session ordinaire du collège ye a senfɛ hakili jigin kɛra ka daminɛ AES tɔn sigi kuma ma ka na se bi ma baara minnu sera ka dangɛnɛmaya ka AES tɔn ɲɛmɔgɔya to Mali bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana furancɛrɔ fanga maa ɲɛma général de corps d'armée Assimi Goïta bon an nisɔndiyalen don an sewalen don bi u y'a yira diɲɛ ɲɛma la k'a fɔ AES ye réalité AES bɛ exister la foyi tɛ se k'o bali donc an ka développement an ka sécurité a ko an yɛrɛ de bɛna assurer donc o cadre kɔnɔna na vraiment an nisɔndiyalen don bi an sewalen don baara tɔ bɛ kɔfɛ mais a ɲininen don jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka sabali u ka muɲu kow ye sira sɔrɔ ka ban a tɔ tora fitinin dɔrɔn ye o fitinin n'Ala sɔnna ma an bɛ n'o kɛ a tɛmɛ n'o ye ka parlement sigi bon bangi kurubokadila télévision so fana kurubokadila a y'o ye donc terrain sira fana bɛna jɔ Mali ni Burkina ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɔra ye fɛn wɛrɛw bɛ yen n'o ye an ka pankulu ye n'o ye a bɛ fɔ o ma ko avion olu bɛɛ bɛ sira la ka nali donc an sewalen n'o bi Mali ka san kelen na baara baw de kɛra parce que ni baara kalifar'i la a kun fɔlɔ a ma nɔgɔ n'a fɔra ko e ka so jɔli daminɛ e de bɛna soubassement sen donc Mali ye soubassement sen ka passeport dilan ka carte biométrique dilan ka drapeau dilan ka an ka emblème dilan a kɛra sababuya ye AES lakodɔnnen no diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na hakili jigin kɛlen kɔfɛ baara tɛmɛnenw na u bɛna lajɛ ka baara kura wɛrɛw boloda ɲɔgɔn fɛ jamana saba ninnu ka lakana an'u ka yɛrɛ ye kɔsɔn sinsin bɛna kɛ tɔn yɛrɛ kunkanko kumaw de kan tɔn ka ɲɛnamaya togo ka taa se jɛw ma u ni farafina jamana tɔw cɛ ha ka ja AES ni diɲɛ selege naani jamanaw cɛ o bɛɛ lajɛlen kɔrɔfɔw bɛna jalatigɛ kontanenba de don an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye kuma mun fɔ san kelen kɔnɔna la AES jamana an ye baara minnu ɲɛ sɔrɔ ka kɛ o ye ka an ka force de défense sécurité parce que n'i y'a jateminɛ sécurité ko problème o bɛ Sahel kɔnɔna la mais u sera k'o force bila en place san kelen kɔnɔna la walasa olu ka se ka baara kɛ an y'a ye tuguni an ka banque kura fana dayɛlɛ la walasa mun bɛ se ka to an ka projet olu bɛ se ka réaliser
Et en même temps tuguni an y'a ye tuguni an ka télévision kura AES jamana walasa communication coordonnée o fana créera ani projet belebelebaw u y'o lancé k'olu fɔ ni o ye siraw dilan ani an ka rail sira ninnu walasa an ka jamana an bɛ se ka sanni ni bayɛlɛmali olu bɛ se ka jiri cogo da an ka jamana kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ tuguni an ka jamana ninnu an ka kunkanko tɛ taa fɔ yɔrɔ si an ni jamana saba in kɔ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Confédération des États du Sahel AES jamana saba u ka tɔnbasigi tako filanan baara a bɛ ka kɛ waati gɛlɛn kɔnɔ bari sabu ka da kan gɛlɛya caman bɛ yen nɔ tɔnden jamana saba ninnu bɛ ka minnu latɛmɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la o laɲini fanba gɛlɛman dɔ ye lakanako ye sɔrɔko yiriwali jɛɲɔgɔnya lahalayaw AES ani diɲɛ jamana wɛrɛw cɛ AES jamana ɲɛmɔgɔ saba Mali général de corps d'armée Assimi Goïta, Burkina Faso capitaine Ibrahim Traoré, Niger Abdourahmane Tiani u ka baara dangɛnɛmayalenw na u ye cakɛda dɔw kolomakari ka ban Banque fédérale AES b'o o la télévision AES bɛ o la. Faraɲɔgɔn ka jɛkuluba min bɛ wele an ka bɛn maya la ka délégation dɔ taara Bamakɔ archevêque kura fɛ yen ka bɛn ni ntɛnɛn don décembre kalo tile 22 ye tagalen kun ye walasa u ni archevêque bɛ se ka baara ɲɔgɔnya kɛ Mali ka ɲɛtaga bɛ se ka sabati cogo min na Kadiatou Traoré ani Abdoulaye Sogodo tun bɛ Cherifula Jabaranso tɔgɔ la. Association Angabe Mayala oluka ni bonyonyi Bamako archevêque kura dagayoro la o min kɛla bonye ani karama kɔnɔna a kɛla wagati AKBM maaw bolo ka hakilina jigi kɛ u ka jɛkulu kunkilenna la ni ka tila k'u ka nisɔndiya jira ka sanganiw bisindali ko ɲuman ye Bamako archevêque kura fɛ. Association Angabe Mayala sigikun wɛrɛ fosi t'a la fo n'a kɛra bɛn ani kɛlɛɲɔgɔnya o bɛ se ka sabati ani ɲɔgɔn cɛ cogo min na diinɛ ko tɛ taabolo ko tɛ siya ko tɛ k'a fɔ dɔrɔn ko buna adamadenw yɛrɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na an ka se ka vi ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ a ma kɛ degun ye an kelen kelen si ma an ka ɲɛnamaya kɛ ka sɔrɔ an ma taabolo ko kɛlɛ kɛ an ma siya ko kɛlɛ kɛ an ma diinɛ ko kɛlɛ kɛ donc o hukumu de la ale nana miiriya sɔrɔ k'a fɔ ko bi an faso Mali a bɛ cogo min na n'an tora tantɔn an sini bɛ kɛ cogo di hakilina nana wolo nin de la ko an ka bɛn maaya la bonya min bɛ an ni yan zɛribɔ cɛ kunu an fa don ani an ka cɛkɔrɔba Seri Usmane Mamadi Ayidara u jɛra alors anw y'o seere jamana in fɛnɛ kɔnɔ wuli ka jɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se kɔkana tagaw ma Mali kungo la ani Mali ka lafiya la o la minnu bilala place la an b'a ye k'a fɔ hali bi o kulu kelen de bɛ yen parce que mɔgɔ ti bila mɔgɔ nɔ la ni mɔgɔ min tɛ se o la an b'a jigiya k'a fɔ e fɛnɛ bɛna kɛ bɔra dɔ ye jamana in kɔnɔ chrétienw tɔgɔ la min bɛ se ka na ni bɛn ani keleya sabatili ye. Association Angabe Mayala u ka ni bɔɲɔgɔn ye Bamako archevêque kura fɛ bɛɛ don u ka wulikajɔw kɔnɔna na i n'a fɔ sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen u bɛ baaraba minnu waleya n'o ye ka donw kɛrɛnkɛrɛnya sanuya binakun kan jolidiw fo ka taa se kumaɲɔgɔnyaw ma bɛn ani keleya ɲinini na maaw ni ɲɔgɔn cɛla la o siratigɛ fɛ fɛn min ye Bamako archevêque kura ye kuma tɛlen kɔ a fɛ a nisɔndiyalen a y'a ka nimisi wasaw da kɛnɛ kan ka sangani ni waleya ye ka bɔ Angabe Mayala maaw yɔrɔ. An adamadenw bi an ye a faamuya k'a fɔ ko diinɛ man kan ka kɛ fɛn ye k'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na diinɛ kan ka kɛ sababu ye wasa an ka don ɲɔgɔn na unité aw ye a fɔ solidarité aw y'a fɔ laïcité a y'a fɔ a bɛ tɛmɛ o kan wa diɲɛ tɛ tɛmɛ o kan o ni ne bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn e ka cɛkɔrɔba a ye anw sɔn hakili ɲuman ne ka cɛkɔrɔba a ye ne sɔn hakili ɲuman donc ni Ala y'a kɛ ko ne de sigilen bɛ a nɔ na je ne peux pas l'oublier. Diɲɛ tɛ se ka taa ɲɛ Mali tɛ se ka dilan ni an ma bɛn maya la. Ni lajɛrɛ in kuncɛla ni association Angabe Mayala maaw olu ka sɛbɛndili ye archevêque kura ma ni ka sɔrɔ k'a kuncɛ ni ja taliw ye a k'a dɔn k'a fɔ ko association Angabe Mayala maaw u ka nin bɔɲɔgɔn ye bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara AKBM ani archevêque maaw ni ɲɔgɔn cɛ sinsinni la ka d'a kan olu bolo kuma ɲɔgɔnya diinɛmaw ni ɲɔgɔn cɛla la o jɔdaba bɛ Mali ka siniɲɛsigi a n'a ka basigi la. An kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma bɛ a ma a denmuso Fatumata Zaraw ka bangeli sankunbɛn okumu kɔnɔna la jɛkulu min bɛ wele association Ayibaw Madamu Kane Lala Kane dɛmɛ di kɛ k'a ɲɛsin ekɔlidenw ma
o fana kɔfɛ gatotigiw kɛra ani ka wajulu kɛnɛw sigi walasa ka se ka don in ɲɛnamaya nin baaraw bɛɛ kɛra garantibugukaw fɛ yen nɔ an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ sangani alakira sanuma kisi anima bama o denmuso sanuma o ka bangelen ɲali baaraw ni o ye Fatumatu Zahara ye a bɛ ɲɛnamaya san o san an fa an karamɔgɔ muso fɛ tanti Fatumata Tarawele ɲɛnajɛ in a bɛ kɛ waati jan kɔnɔnaw na sabula sherifula kanubaatiw fɛn fɛn bɛ bɛɛ b'a kanu ka ɲɛnajɛ dɔ sigi i n'a fɔ Madame Kane Lala Kane ale ɲɛnajɛba dɔ sigi garantibugukaw fɛ yen nɔ min kɔnɔna na a ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin maa dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ekɔlidenw fana b'o la dɛmɛ in bɛ tali kɛ malubɔrɔ denmisɛnninw ka kulonkɛfɛn fo ka taa se ekɔlidenminɛnw ma kadira kɔnɔna na maa minnu yera u y'u ka nisɔndiya jira ka foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin maa min hakilina in ta ani maa min fana kɛra sababu ye san o san ni Fatumatu Zaharaw kɛnɛ bɛ sigi ni o ye an fa an karamɔgɔ muso ye tanti Fatumata Tarawele ka se ka foli belebeleba da fana ma cogo min na an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se kɛnɛ in kan ani fɛn fɛn ye dusukun ɲuman b'a an fɛ kɛnɛ in kan yan nɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka Lala Kane yɛrɛ fo nin kɛnɛ in labɛnbaga ale y'an ka deuxième vice-présidente ye san o san a bɛ kɛnɛ in sigi yan nɔ ni a n'a ka nafolo ye an y'a ye ɲinɛ sigi in na a bɛ ɲinɛ thème kɔnɔna na n'o de ye Fatumatu Zaharaw ale ka den lamɔ cogo ani an bɛ balawuba min na sisan fɛn min kun kan ka kɛ hɛrɛ ye a kɛra gɛlɛya ye an bolo n'o ye réseaux sociaux ye ni ye Fatumatu Zaharaw alayha salam ni ale ka lamɔ cogo ta ni sera la ka kɛ ka ɲa i b'a ye e bɛna kisi ni fléau ni ma o thème de bɛ an bolo ɲinɛ san bɛɛ kɔnɔ fɛn fɛn bɛ Zaharaw sigi a bɛ sigi kɛnɛ o kɛnɛ kan o hakili ɲuman o sababu ɲuman o ye Madame Haidara Fatima Tarawele ale ka hakili ɲumanya la san o san a bɛ thème dɔ de ta ni Fatumatu Zaharaw ka taabolo ye alayha salam ko a kana kɛ i n'a fɔ karamɔgɔ y'a fɔ cogo min k'a fɔ ko an bɛ kunnabiri don ten ka Zaharaw foto bila kan k'a fɔ ko anw bɛ Zaharaw fɛ k'a kana k'o dama ye ko an k'a ka taabolo an ka taa n'o siraw ye an k'a ka kɛwalew an k'a ladege o la an b'o sira de kan ni Ala sɔnna ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo ka an ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fo an ka nin miiri ɲuman nin bɛɛ lajɛlen o sababu ɲuman n'o ye Madame Haidara Fatima Tarawele foli bilalen kɔ furukɛ sanuma in na ale min ye an bɛɛ lajɛlen ɲɛ yɛlɛ k'an bila ali beetu kow la ni muso kelen kelen bɛɛ ye i ka tata ta la k'an kun siɲɔrɔ kɛ Fatumatu Zaharaw ka sira ye an b'a fo ka barikada k'a wale ɲuman dɔ k'a ɲini Ala fɛ sijan ni kɛnɛya labanko ɲuman sutura ni garisigɛ ni lafiya bɛ Ala bolo a k'a di Seri Sumani Madame Haidara ma a n'a ka denbaya k'an yɛrɛ nunjuru minɛbaga Madame Haidara Fatima Ala k'a mɛn an ɲɛ a kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye Ala kana an k'a ma kɔmɔgɔ fitiri wale Ala kana an kafiriya ma Ala ko k'a ka laya bonya n'a barika kosɔn ɲɛnajɛ in laɲini tɛ fɛn wɛrɛ ye min b'a to san o san ni nin waati ninnu sera ka fara Sirifila duba maaw bɛɛ lajɛlen kan min b'a to alakira sanuma ye ale kelen bɛ ka siraba min taara se ni an fa n'an karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen b'a la ka o sira in ka taama min b'a to cogo min na k'o ɲɛnamaya nin ɲɛnajɛ in a bɛ bila kadara kɔnɔ min bɛ tali kɛ alakira sanuma ye kisi a nɛma ba ma ale denmuso sanuma ye Fatumata Zaharaw ale ka bangeli san o san a bɛ ɲɛnamaya o kadara kɔnɔna na waju duman fana kɛnɛ sigira min kɛra karamɔgɔbaw fana fɛ an b'an ka foli fɔlɔ an karamɔgɔ la a Seydu Sherif Usmani Maidani Haidara ka ɲini Ala fɛ sijan kɛnɛya ni lafiya Ala k'o da n'a ka denbaya ma jugu tɛ b'a la Ala kana jugu s'a la a hami dogolen ni kɛnɛ kan ta n'an taw bɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya n'an y'o fo an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo an ɲuman nana hɛrɛ la cogo min yara bi Ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman sigi hɛrɛ la ten an bɛ kɛnɛ min kan n'o ye Fatumata Zaharaw kɛnɛ ye an bɛ Fatumata Zaharaw ka foli fɔlɔ jɔn na o ye Madame Haidara Fatumata Tarawele ye nin kɛnɛ in k'a sigi diɲɛ bɛɛ kɛ ka nin kɛnɛ in sigi a sababu ye Fatumata Tarawele ye ale fana y'a ta an karamɔgɔ nɔ la o kuma la an bɛ Fatumata Tarawele fo fɔlɔ yan'an ka don kɛnɛ in na hali n'i ye télé lajɛ a fɛn fɛn bɛ nin kɛnɛ in sigi ka bɔ télé la bɛɛ kumakan ye ko an bɛ Fatumata fo k'an y'a ta Fatumata nɔ la
Fagmata ala k'i sara an ka karamɔgɔ ba minnu ye kɛnɛ sɔrɔ an b'u fo. Nin kɛnɛ sanuman ye a kun cɛra ni waju duman kɛnɛ duman ye ani gatotigɛw fo ka taa se dɛmɛdiw ma ka ɲɛsin maa dɔw ma ani ekɔliminɛnw olu de kɛra ka kɛnɛ in kun cɛ. Walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn an ka Kafunɛ Bacili lamɛn. Nigeria jamana kɔnɔna na kalanden 130 bɔɲɔgɔnko ka fara u ka kalankaramɔgɔw kan u ye kannabila sɔrɔ ka bɛn ni karidon tɛmɛnen ye ka bɔ o minɛbaw yɔrɔ a kibaruya lasela État du Niger o marabolo ɲɛma gouverneur de fɛ ka sanga ni kɛnɛba dɔ sigilen ye maa kofɔlɔ ninnu o kun taara minɛ eko sɛdenninw k'u to u ka kalansow kɔnɔna na ekɔli katoliki dɔw min kɛra ka bɛn ni novembre kalo tɛmɛnen ye Nigeria jamana ma ɲɛmaw kun labanna ka yira k'a fɔ kalanden 307 bɔɲɔgɔnko ka fara kalankaramɔgɔ 12 kan olu fana kun bɛɛ lajɛlen kun minɛna o cogoya kelen na nka o cɛla maa 50 bɔɲɔgɔnko kun sera ka o yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ o minɛbaw bolo baw olu ye sɛntigɛ fisaya ni ko wɛrɛ ye ka bɛn ni ntɛnɛndon tɛmɛnen ye État du Niger o marabolo ɲɛma gouverneur Mohamed Bago a ye a yira k'a fɔ maa 200 ani maa 30 bɔɲɔgɔnko olu fana labanna ka minɛ ten ni ka sɔrɔ ka laban ka kannabila sɔrɔ ka bɔ o minɛbaw la nka an bɛ don min i n'a fɔ bi jarawela kulute min ye kaya dɔ a ɲina ka bɛn ni nin minɛnibaw ye ka yira k'a fɔ ale dɔn bɛ a la nka n'i ye a ta ka lajɛ maa fanba kɔni kɛn bɛ ka jalaki bolokɔninen ta ka ɲɛsin u ka jarawele kulu dɔw ma maramafɛntigiw dɔw ka yira k'a fɔ olu de ye nin kokolo in kɛbaw ye ka ta ka ɲɛsin kalansow ma fo ka se maa namanasumalaw ma kumana min na u bɛ taa ni segi baaraw la k'aw ladɔnniya k'a fɔ u ka maaminɛ fanbaw bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ sifinnakaw de la baw o si bɛ a daminɛ san 10 ka taa bila san 17 bɔɲɔgɔnko la. Australia jamana kɔnɔna na ka bɛn ni dimanche décembre tile 14 tɛmɛnen ye mugukan dɔ bɔra kumana min na maaw kun bɛ farifoni ani munyamunya kɛnɛba dɔ kan an'u ka u ka fɛɛrɛ kɛnɛba min bɛ wele ko plage de Bondi a bɛ Sydney kɔnɔna na ni a kɛra sababu ka maa 15 bɔɲɔgɔnko ni kɛnɛ karaba ka sanga ni Australia jamana polisilakaw ka ɲɛfɔliw ye nin kɛwale in ye janfajugu de ye min kɔni sɛbɛkɔrɔla bɛɛ na kalo caman ka kɔn ni don ɲɛ cɛkɔrɔba dɔ ni a den fɛ olu minnu labanna ka taa mugujugu ninnu ta ka seri maaw ka kumana min na u bɛ nusɔndiya ani farifoni baaraw la kɛwale in kɛra ka bɛn ni décembre tile 14 wuladayanfanw de ye ni ka laban ka yɔrɔ kofɔlen maaw k'u bila kinikini ani dusukasi kɔnɔna na maa minnu kɛn bɛ baara in kɛba ye jalaki bolokɔninen ta mɛn ka ɲɛsin Sayid Akram san 50 bɔɲɔgɔnko ani a denkɛ de mɔ Navedi ni o ye san 24 ye ko baw kokolo in sɛbɛkɔrɔla bɛɛ na o fɛ depuis kumaja tile 2 ka kɔn nin kokolo in kɛli ɲɛ sɔmkun kɛmɛ o la k'a fɔ o taara munumunu salo kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na walasa ka se ka bɔdaw ni dondaw bɛɛ lajɛlen larawuli ni k'olu dɔn polisilakaw labanna k'a yira k'a fɔ olu selen o dagayɔrɔ la u taama a sɔrɔ janfajugu labɛnna o fɛ ni maramafɛn minnu ye u caman kɔni bilalen bɛ yen ka fara jatara dɔ kan min sera ka kɛ sababu u k'a dɔn k'a fɔ baara in labɛnbaa ye olu ye baw o jɔn bɛ drapeau dɔ kɛrɛfɛ min b'a la ka fini fana wa État islamique maaw ka drapeau don ka sanga ni kɛwale in ye Australie jamana wasabulu maaw u ye a yira k'a fɔ don ni a nataw la yɛlɛma na don maramafɛn maracogo la u ka jamanaw kɔnɔna na baw maa caman de bɛ bi maramafɛnw bɛ u bolo dɔw yɛrɛ ta bɛ taa jɔ fa 100 yirikaw la ko o tɛ ko ye. Maroko jamana kɛmɛ nɛnɛ jatigi ye bi Maroko jamana marabolo caman de bɛ yen minnu kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ ka sanga ni nɛji ani nɛnɛ jigiko juguya ye ka bɛn ni dɔgɔfanje tɛmɛnen ye a ye mɛn k'a fɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw dɔw baaraw don min kɛ mɛn sababu nɛji ani sumaya fo ka se sanjiw ma olu ka sɔrɔ marabolo caman kɔnɔna na Maroko jamana kɔnɔna na ka sanga ni o ka waati ɲɛfɔli cɛkɛyɔrɔba ka laseliw ye a baara in juguyara ka bɛn ni kari dɔw ka dugu jɛntɛnɛ don na ka sanga ni nɛji sɛbɛkɔrɔ jiginen ye yɔrɔ caman na Maroko jamana kɔnɔna na ka fara o kan sanbaw labanna ka na
yɔrɔ dɔw la fɔ ka se fiɲɛbaw ma minnu cira Maroko jamana fan caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnyama ka digi a kura yanfan fɛ ka taa a camancɛ yanfan fɛ minnu yɛrɛ sanji ye a 10 milimetres ya daminɛ 25 ka taa bila 60 la. Fondation Médecins pour la Solidarité o min ka baara ye ka dɛmɛ ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma o kɔni labana ka a ka magɛn bere ta ka sanga ni ko in kɔlɔlɔ ye baw a baaraw kɛmɛ sababu bi maa 15 bɔ ɲɔgɔn olu ka se ka dɛmɛ sɔrɔ dala dumuni na sira fɛ jango nɔngɔnguru ni dawa ka nɔgɔya o bolo. O siratigɛ la Maroko jamana marabaw labana ka wele kan kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma jango u ka janto yɔrɔ la kɛ o taama ɲɔgɔn ye madama yɔrɔ minnu bɛ yen n'u kulubaw bɛ yen a ka ja neji b'a la ka jigin yɔrɔ minnu na jango u ka kɛnɛya ka se ka kokɔrɔ don. L'Amérique jamana masakɛ Donald Trump a ye dansigi a ka lasigidenw caman ka baaraw la. Donald Trump l'Amérique jamana masakɛ kuntigi don. A ye wele bila a ka lasigiden 30 bɔɲɔgɔnko ma minnu kun bɛ jamana lasigidenya baaraw la diɲɛ ɲɛfɛ ni dansigilen ye o ka baaraw la. O kɛmɛ kumana a fɛ min na a ye mɛn k'a fɔ ale b'a fɛ ka ninkura de fiyɛ l'Amérique jamana ani diɲɛ jamanaw cɛ baara kɛ ɲɔgɔnya la ka sanga ni baara kuraw caman bolodali ye min bɛ se kɛ sababu l'Amérique jamana ka hakɛw olu ka lafasa. Maa minnu don o bɛɛ lajɛlen kun tɛ o dɔn China kumana min na l'Amérique jamana masakɛkɔrɔ Joe Biden ni ale bɛ fangaw na o labana ka kisi ka sanga ni Donald Trump a ka yɛlɛmani kunfɔlɔw ye minnu kɛra a fɛ a n'a fanga na ni a yɛrɛ ma tɛmɛ kalo damadama kan. O siratigɛ la yɛlɛma in kɔni a fiɲɛjugu fanba cira farafina gun kan o min kɛra sababu Donald Trump ka wele bila a ka lasigiden 13 bɔɲɔgɔnko ma ka bɔ jamana dɔw la i n'a fɔ Burundi, Cameroun, Cape Verde, Gabon, Kɔnɔwari, Madagascar, Maurice, Niger, Nigeria, Rwanda, Senegali, Somali ani Uganda. Azi bɛ tengo farafinana baw u ye a ye yɛlɛma don a ka lasigidenw caman na ka bɔ jamana 6 bɔɲɔgɔnko kɔnɔ Fidji, Laos, les îles Maréchal, la Papouasie-Nouvelle-Guinée, les Philippines ani Vietnam. Nazarama kisi fiɲɛjugu tilimo baw jamana 4 fana yɛlɛma donna a ka lasigidenw ka baaraw la ye Arménie, Macédoine, Montenegro ani Slovaquie ka fara o kan Moyen-Orient jamana 2 fana ye yɛlɛma donna a ka lasigidenw ka baara la Algérie ani Égypte. Asie du Sud fo ka se a centrale ma yen fana a ye labana ka yɛlɛma don a ka lasigidenw ka baaraw la jamana la minnu bɛ Nepal ani Sri Lanka ko fɔ a ka sɔrɔ ka kuncɛ Suriname ani Guatemala ni ye yen fana ni a ye yɛlɛmaw don a ka lasigidenw ka baaraw la. Diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la sera o ma Samayira Sanogo de fɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin an ka techniciens ma o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ma kunnafoni di so ɲamayaso fɛ ani cɛ aw ka lajɛliw la a ka bɛn n'Ala sɔnna ma.